kote ai amma nyogo farsu go tigi tele kote amiga fe min ko hakilina do yili fondo do bide anye nye ni do iyela la chugo mina ni sira safe ka salo je ka dugulo je karamo iyela go folo kana son che siga nega ni ne ferema ki ka jini go rege mi biye ngi kana sigara fe suran kemeni suran tanduru nan sanfe haya folo la interneti foni ya bla sona ni do ni sabadi do yete tutologu tato la wa ngi mara sibadi tado yewa karamo kana siga kana nyaga jamana de jamate kelenin ke ngi kana maga ngi kana nyaga jamana jamate kelenin ke awo minu sonendo kunni anu bulo nafulo nu farzugo awo nandara mimi kan ko anto do de aw mi ga do take wasiga tana do bina antake aw mi ga do de take wa do bina antake nyeyo de grango hotep bienvenue sur Fils d'ancêtre débat face à face religieux sigida gale ambi kulu jama kulu fo amban karamo fo kan koro fo kan kalande nyogon fo kan dogonu nanden fo ka fo kene makoro ka wuro sanado kene makoro ka jisulla do ka fo mbulo fla ben ko an karamo bela jelen ka da ka konte kuma nin kene nin ka chugo sidema kami ko don wante kuma ya kwan kalamendo ngami kuma ya ko an ban karamo do nyekoro an ban koro de nyekoro nanye fo bali fo u ba mine ka bo ambulo yi ko mi mo bi fenjugu mine ka boy dogoni bulo chugo mina ka da kerefe ka fo ko wulo finde damado nga nyogonde ya tuta yoro la ka do to kami kulu jama kulu fo andu anu mi ka fedo fo ngwami ni kana siga soro ila de ko daga fale do paniya jolbe bulo halibi kana kinyene wa nyani do ite boyki nyefo malidew nyeba kramo mufti ite boyki nyefo malidew nyeba ibi fakatana yini ngwami nyini nga horo yani dambe kene ga deba fasa fasika ini kene kalande umbe ka kalande labado makoro ka juro sana ni sirasana makado bamana matigi traore kametu ka kalande ne karamogo tina kuma ima kenenin ka ya ka da ka mbado ibe kenen ka awo cebakoro bi siga mbari bo dugu mana je o te kala fili bali de o furan fe segu ko aboto dugu kono aba ka sira filo ndi nyo ama fe ka kongo ka mugu ka da ka tula ka nyo soro kongo kono nga che ka kalata karamogo ni mfanye de agoni fatogo nana antiga mabaya don de anti jo rodon anti sigi rodon iga kala okote iga doni okote ibora jamana o jamana ka kana an faso kan ko ni sigote ko ni ma konga faso de bunya ni ma wulo fiya de bunya ay ki kana siga kelengon na feu an ga daraka siri ni ba ɲini i kuncɛ camancɛ lo jambe an ga tiloro fana to ni ba ɲini i kuncɛ camancɛ lo jambe an ga suro fana to ko ni ba ɲini k'i kuncɛ camancɛ lo jɛ ko a be an be de ko wa ko faso dugukolo kanya bɛnbaw ka dugu tu tigɛlen kanya kɔndɔrɔ ni sanɛ denw ka dugu sigilen kanya moribani yasa denw ka dugu tu tigɛlen sanfɛ yan ko hɛra bi si ka hɛra tile ka hɛra fɔ a kɔ wa foyi de tɛ bɔ a la ni hɛra tɛ ko bɛɛ lajɛlen ka da ka sɔrɔ ɔ karamɔgɔ o kama n bɛ na n'i ka nin ja kunbɛ n ye ɔ n ko n bɛna n kangarimada i ye kangarimada ka fisa wuli ka bɔ n tɔgɔ ka ye n'a ma ɲa k'i yɛrɛ bɛ débat face à face kan yan karamɔgɔ an dɔgɔninw bɛ ka fɛn dɔ fɔ an bɛ ɲini kana siga sɔrɔ la dɛ
ngwandu anu mi ka fe do fo ngwa mi ni kana siga soro ila de ko daga fale do pani nya jole be bolo hale bi kana kinyene wa nya ni do ite boy ki nya fo mali de nya ba karamo mufti ite boy ki nya fo mali de nya ba ibi fa tana ni ngwa mi ni nga horo nya ni dambe kene ga deba fata fatika ini kene kalande umbe ka kalande labado makoro ka juro sana ni sira sana makado bamana matigi traore kametu ka kalande fiti ni ngo ibi fa tani mali de ni anyebe na tola ngo abi nyebe na tola qur'ana nkote kasengana qur'ana jmen kono min darawa min ye kuma ka e min sebena de ko ni ya doni sebeni ngoni a don ko ni ko ala bolo no sebeni tedu ko le safe iko don fulo ami joy haklima be ba do ko kulu kun jamana e fuwai nga siga ko ni temina ne ba do hal ne yela la ka tanjo kulu safe sebe safe karamo ko ebi to du ma kan ni o siga tenena kalantena a doni tena nga siga le mbira ko do na ce ba ko roti tanyo ankoro ko nyon ko fen nga ngar dai karamo mufti amali den damado karamo ko amali den damado ni ya fo jinega meba maba karamo ni ya fo uruwane meba maba karamo ko kana sigara fe ni ya fo kiraw ka kan meba tobe malla karamo ko kana sigani na ni koko Allah subhanahu wa ta'ala ya yire nyefo kamina chewbi de ba fata fasika ya nunu ba donde o kama ko karamo ko ambe dumini ke ma ba ku njera agara do kono ko ye dogoya mare ngo ma yere aw ma famo dogoya mate chema ko kele sigiro bisoro mo ko ngulu la hote kele me kungule inde kono ko kuma me kuinde no fe karamo andi sala ngo kuma me kuinde no fe kuin o kama ne karamo ko kele bi safe ngwa ya fo ka daka ko demisanu ngana sanfela loje ko yenkote kuku bulo da kuna ma ya sanfela kele be karamo ma kele kote ai amma nyo farsu go tigi kele kote amiga fe min kele hakilina de to yili fondo de do bide do anye nye mi ni sebe ka yele de do iyele la chugo mina ni sira safe ka saloje ka duguloje karamo iyele go folo kana son che siga negani ni ferema ki ka jigin to reke min ti yele to no yele de kana sigara ngi kana sigara karamo antu nyabe na to la hagilla ngeb na ke keleche fari do ka wuli ka faso bo bulula iko mi yatola ya Allah maka chugo mina iko mi alimami tani fly ya Allah maka chugo mina ko ka dine nyefo chugo tani fly dera mo te ku tumbe no ayi do fo sebene ne do ko ka dine nyefo chugo tani fly de la alimami tani fly ko kuma yatola ya bara kafiru de ya genga bo Iran akwa nyin ngali ke bani ko yale ko kafiru de ya genga bo Iran wa jo nya ge amodo o Irani Israeli dese ka benyana maya kono abeni tani kele ni ne no fe nga afla bolo kolosi la kwa bika ala deme kwa ka meleka obi fendo minala afle era bolo kolosi la ki be lahara de nyefo afle e bolo kolosi la ki bina qur'ana de nyefo malide onye ka soro kolosi ni era bi dloni kana femi mba kono o tani kele nyefo le malide o na paka buika qur'ana bela jiri nga itanyere kama itanyere akalande kuma bera kalande kuma mino nyefina wulena angate wuli balite de makita tabu karawo mino yanin kolosi do ibdala malikono ibi ke kwose me mino na ki bina keleke nu tokoye ibi faga do mino nga blo kono karamo kana sigara fe ngi kana sigara fe olu jatibu de sado yekenen ya ango ame kuma dani de ka ango ko bemba ko kwa bora ngunu na kamanga ke wakana fare kulota ko ka wuli ki jona yi ako bamana nge akika ni nyefoli ni ko atara yoro jande ni ko ni bamana ka nyefoli do
ngo flage koloji mi fonombe kanani o koloji mbete de ne tenye ba do koloji ko na me ngo juru mi fla krefe juru fidini ni ngo abe munde ko fo akoni ako Cheikh Amar Tidiane ga wurdi do Cheikh Amar Tidiane nga karamo nango ambi nyini nga doni yere kono est-ce que daluya bi bolo doni na sebene ni ko fe ka ko Cheikh Amar Tidiane ko mo ni kintundo ay baloke ako e ga nyini ngali abita yoroja ne ko ne aya soronga chokoroba bolo ako Cheikh Amar Tidiane karamo anya nga teriya kenga anya do alete kolosi ko nyedo ata nyedo aye chaman fo o beya yere sago de o shita nye karamo adu fo mo munu mako israelien o ye franka laba min ke ginye kono o ye doni do de dilo kwa jamana kono ko ni ye bara o bara ke jamana kono aka tourner jamana den yere ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ 11 yana aka bɔ kɛnɛ ma quoi kuma nin kɔrɔ bɛɛ de filɛ nin awɔ misali bɛɛra surumani filɛ misali ma ne bɛ fɛ ka kɛ sɛnɛkɛla de ye faso kɔnɔ ne bɛ taa ɲɔsi min san a k'a sɔrɔ mɔgɔ min b'o dilan o ye jamanaden de ye ne min bi sɛnɛ kɛ ne ye jamanaden de ye n bi sɛnɛ nin kɛ dugukolo min kan o ye jamana ta de ye n bɛna mɔgɔ minnu ta k'an dɛmɛ olu ka kɛ jamanadenw de ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ ta ni n ka suman bɔra a bɛ feere jamanadenw de ma ou bien a bɛ falen jamanadenw de ma misi la o misi mana na n ka wɛrɛ la maa min bɛn'o biri o ka kɛ jamanaden de ye o nɔnɔ bɛ feere maa minnu ma o ka kɛ jamanaden de ye c'est-à-dire a ka économie ka yɛlɛma a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ 11 yanni k'a labɔ kɛnɛ ma quoi dɔɔni in bɛɛ de filɛ nin ye ala ko tɛ kira ko tɛ mɛlɛkɛ ko tɛ jinɛ ko tɛ lahara jɔ do ɲɛfɔli tɛ maliyɛnw weleli ka jigin kuranɛ kɔnɔ tɛ kɛnɛ kan de do yan a tɛ sabali ba nka a tɛ sabali an kan mɛn ko daga falen do hali bi aw bɛ ka dɔ wɛrɛ bugubugu kɔnɔ a tɛ tiɲɛni dabila a kora ba o kama Mali karamɔgɔw bi bɔ aw ɲɛna Mali walijuw bi bɔ aw ɲɛna Mali kodɔnnaw Mali kiraw bi bɔ aw ɲɛna ka taa kɛnɛw bɛɛ lajɛlen fa ko an ka jɛ ka Israɛli danga ko ka da mun kan ko a binna an silamɛ ɲɔgɔn kan i komi ne karamɔgɔ ani ne den ye min fɔ layi k'a na bɔ dunanya la don dɔ la k'a kɛ dugule ye k'an tɛ dunan tɔgɔ fɔ an den ma k'a kana tɔgɔ wɛrɛ d'an ma dɛ k'an na tɔgɔ in dabila pewu k'a fɔ a ye min fɔ aw k'a sigi a k'a lajɛ tan dɔɔni kɔnɔ dɔɔni ba a y'a sigi an ka miiri an k'a lajɛ dɔɔni ka d'a kan iraniyɛnw de ye nin kalan sɔrɔ israɛliyɛnw bolo ka na ɲagami k'a don diinɛ na cogo bɛɛ lajɛlen na alimami 12 tɛmɛna olu y'a lamaga dɔɔni kɔnɔ alimami 12 tɛmɛna olu ka telefɔni tun tɛ jɔ ni ala cɛ dɔw ko kuranɛ min yɛrɛ filɛ ko kumakan tɛ dɛ ko nka ko dafɛn de don a fana n dara i ko m'anw cogo a bɛ kuma yɛrɛ ma hali n'i ma kalan bɛɛ y'i ta fɔ nka olu kɔni filɛ k'u ta tɔnɔbɔ bi an ɲɛ b'a la kɔni a bɔra sira o sira fɛ Iran kɔni y'a ta tɔnɔbɔ bi jagoya do kɛ ni Iran ma ka taabolo kɔkɔrɔma don diɲɛ kɔnɔ a bɛ mun de kɛ Israël y'a dɔn kɛcogo tɛ Iran ko la bilen u ye mun kɛ u ye ɲɔgɔn ye siga kɔni tɛ min na bonya o bonya b'a ka diɲɛ kɔnɔ diinɛ ko nin de don a ka kira ma se ka min sɔsɔ a ka kuranɛ ala ma se ka min sɔsɔ aw tɛ se k'o sɔsɔ dɛ a ko den fɔlɔfɔlɔ ko Ibrahima de don wa ko Ibrahima nin ko siya tun tɛ dɛ maa si kana danbe ka t'i ka siya ma n'a ye Chinois ja u k'a fɔ u bɛnba don n'a ye l'Américain ja u k'a fɔ u bɛnba don n'a ye Européen ja u k'a fɔ u bɛnba don n'a ye péninsule arabu ja nin bɛɛ k'a fɔ a bɛnba don nka n'a bɛnba don a denkuni fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ maa minnu fɛ n'olu y'a waleɲuman dɔn hali ni bɛɛ ye dɔ wɛrɛ tɔgɔ da sini
olu de kɔni ye denkɛ fɔlɔ tɔgɔ da diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Ibrahima ka tɔ o Ibrahima ka tɔ ni aw kana dɔnni wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a y'a sigi k'a lajɛ Maroc royale a tun bɛ gosi ka bɔ Marocɛnw dala ka dagajala b'o dala pewu ka bɛn Assane de ka misiri jɔlen de ma parce que kodɔnna nan'u sigi k'a lajɛ ni nafoloba min donna ni misiri la a jɔra mun kama a bɛ mun lase jamana ma an bɛ k'an bɔ yɔrɔ ɲini ale bɛ k'an tɔ turu ka taa mun ale y'a kɛ an ka cɛkɔrɔba y'a kɛ o foyi komi o foyi ni mafiya jara o foyi hakili la ko ale ye diinɛ ko ye joué faamu a yɛrɛ fana bɛna dɔ dilan k'o to a bɔnnaw bolo a bɛ ka mun nafa s'an ma a ye bɔ k'o de fɔ an ɲɛna a bɛ ka mun s'an ma Maroc kɔni o denw keguyara olu sɔmina k'a fɔ ko yanni jamanadenw ka wuli a contre la an ka fɛɛrɛ kɛ ka ko dɔ bila valeur la jamana kɔnɔ min bɛ se ka wo kala u y'u to Seka Amadu Tijani ko kan olu ka jamana maa yɛrɛ tɛ minnu yɛrɛ ka jamana maa don olu y'a taw sen na ka fili kɛnɛ ma Maroc y'i to a kan k'u ka sirikuya kɔrɔta n'a ye k'u ka yatolaya kɔrɔta n'a ye ka jamanaden bɛɛ daminɛ k'a bila bɔrɔ la ka d'a kan bɛɛ ka sugu bɛ ka ja lemuru feerelaw b'u ja tamati feerelaw ka tamati bɛ ka marché restaurant bɛ ka marché taximaniw bɛ k'u ta sɔrɔ lalatɔw bɛ k'a cɛ ka n'a d'an ma aw hakili la k'u banna o tɔ bɛ yen hali bi a kana an kɛlɛ dɛ an fa ye min kɛ an b'a wo datugu a bɛɛ ɲɛna économiste bɛɛ y'i daminɛ aw ma se ka keguya sɔrɔ o la Maroc bɛ ka anw faso bisi tuma min na k'o bɔ Maroc taara don Ibrahima ka tɔn na Israël fana bɛ ka Maroc bisi ka t'u faso jɔ n'a ye diɲɛ kɔnɔ aw sigilen bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a ye na an ka taa Israël danga k'a binna an silamɛ ɲɔgɔn kan aw ka danga bɛ kɛ mun ma Israël ni duwawu tɛ diɲɛ dɔnni kɛnɛ a ye bɔ a kan jaabi a bɛ kɛ mun ye ni duwawu tɛ a ye bɔ da k'o fɔ an ye o misali fana filɛ komi maliyɛn min bɛn'i sigi dɔnni kɛnɛ kan yɛrɛwoloya kɛnɛ kan cɛbɔ kɛnɛ kan k'i kanto maliyɛnw ma ayi ne tɛ arabuya fɛ ne tɛ silamɛya fɛ i y'a faamuna wa ne filɛ nin ye Israël wa n'i ye sɛgɛ ne ye bi n b'a bɛɛ halaki ka bɔ Iran wa ne yɛrɛ mago tɛ ninnu ka diinɛ ko faasi la nka Faransi ne b'o négocier i ma taa yɔrɔ si ni min fana ko ko n'i ye Poutine ka sɛtanɛ den di ne ma bi ne bɛ Faransi bɔ diɲɛ territoire kan pewu hali n'a kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma n ka sira foyi t'a la n'i y'o kile di maliyɛnw ma bi a cibaga i bɛ cɛ 150 sɔrɔ yɔrɔ kelen min b'i bolo ka fɔ n'i ko Israël u b'a fɔ k'a 4 di yan nɔ n b'a gosi Israël la sisan ala bɛ taa n don a ka alijinɛ kɔnɔ ka n ka musoko garanti pewu n'i ko Iran u b'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka silamɛya tiɲɛ a di yan n b'a dasu la sisan k'u sen bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu n'i ko Saudiya ayi ko ne bɛ Saudiya to yen nɔ kira kaburu de kama Saudiyanw yɛrɛ tɛ silamɛ nka komi kira bɛ yen ne b'a to yen o kama i b'a ɲininka o yɔrɔ kelen na ko karamɔgɔ est-ce que sɛbɛnni nin bɔlen kɔ a la k'a fɔ ko kira Mamadu k'a dalen bɛ dingɛ kɔrɔ Saudiya tigiya b'e bolo est-ce que i bɛ se ka arabuw négocier u ka sɔn diɲɛ ka taa bɔ bi k'a lajɛ ko tiɲɛ don ko mɔgɔ dɔ don k'a tɛmɛna nin waati la o se tɛ a ko la dɛ karamɔgɔ n'i ma se o la anw b'a fɔ n k'e de y'i ka nasɔngɔ ɲini de la awɔ i b'i ka nasɔngɔ ɲini de la nka i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na i jɔ dɛ n'i donn'o bulon kɔnɔ an bɛ bɔ i ni denmisɛnninw cɛ ayi karamɔgɔ kana siga o rɔ dɛ suran 100 ni suran 15 nan sanfɛ haya fɔlɔ la internet fo n'i y'a bila sinon an bɛ bɔ i ni denmisɛnninw cɛ dɛ sabali dɛ i ɲɛ tɛ totologu taatɔ la wa n'i ma arasibati taa dɔ ye wa karamɔgɔ kana siga kana ɲaga jama na dɛ jama tɛ kɛlɛ nin kɛ nka i kana ɲaga jama na jama tɛ kɛlɛ nin kɛ awɔ minnu sɔnnen don k'u ni an'u bolo nafolo n'u farisogo awɔ n'an dara min bɛ k'an kɔ an t'o dɔn dɛ anw bɛ ka dɔw ta kɛ wa siga t'an na dɔw bɛ na an ta kɛ dugukolo sanfɛ anw bɛ ka dɔw de ta kɛ bi wa dɔw bɛ na anw ta kɛ diɲɛ y'o de ye o tuma karamɔgɔ n'a ma ɲɛ ko an ye ɲɔgɔn ye an y'i to a mɛn ka waati jan kɛ an jɔnniw da réseau kan yan awɔ 115 na haya fɔlɔ kan yan kɔni u ko wahabiyaw ni hamadiyaw tun bɛna débat dɔ kɛ ko kaba fɔra ko ka karamɔgɔ mufti wele ko sentigɛ ni ko laban n ko mufti o bɛ min a ye fɛɛrɛ k'an n'o fana ka ɲɔgɔn ye o ye kɛlɛ cɛfarin dɔ ye u ko k'a bɛ réseau kan ko don dɔ k'i n'a bɛna ɲɔgɔn ye bamankɛ n'i ma kɔrɔtɔ
ngon korotolente kada ka ankara mo ko amma ko flimba kono sirido ko do ni soli ko teto to flimba kono fena ango siga kise kedin den na ko ngangata ngam no ngamma koro ya fanye sokono ko chegoroba kegu ye chegoroba jumenye chegoroba kodo na ye chegoroba jumenye obi doga bo dugu chegoroba to chema chugodi kono mode bora bagen rola kabuligani barala ko ba ko bide ko ga ndo bagwena kwanye non simple mamba do e obi singa yele buse abava mode nima akondwa aki kwa meninga bagwe ngai hagili kwande ako non simple mante ko iya ye simple ma de repe karambo anga ma ko kwanye de ikese baliba ngite sabaliba ikese kinga sabali sigi ko ika jido ika jisuma do ki ko liji ngi ka sigi ko ika jisuma do ki ko liji tayro mai do ngi tayro mai ima wahabia ka kiraye ngwa dono blende kono ka fo kwara ngwa manga ka sabali abi fuka tulo ke femina aleta do o tete ngono ko yego o te batinu ira kono ble o ye batinu bla kutubuli shamalia ayo bla ale be ngunu de kono nyetala ngwale be ngunu de kono nyetala karamo kana sigara ko abin ni me bamanangana neta ngi kana sigara afo fato donye kone de kote kwa be mi me bamanangana kone bamananta me kwa te tulunga dabla ka bo aka kuma kwa ta ka bokolo kama ka tulunga dabla ka bo aka kuma sigiro min diru ma maroko wa ko sigiro kele ne dira koronfe sherifu funo ma maroko nga koronfe sherifu e mi fo dewi ko eta yere anta yere na yere nta nofe baba moro e tiri min ta andala akwa ango kwa ko de to hera ni bade kuna aka jo anga o namaso ngona maso aye minun kala ka minun kwa ka so anyebu nona de ngwa anyebu nona uye papier blanc a chi diema ko minun na bianga kwangu wele de ko bandu wanga mawira ko kwangu wele ko bandu kwanga no wele ko jadi sude kwangu wele de ko terrorisi ngoni e kanfla ni shita nga kan atani flabe korofa yanga kana jadi si emunye bamanangana angame terrorisi emunye bamanangana angame ngonu moke nuko anga tu antisika tu itande kadaka ambale make anam faso denkile nywa amadu kufa jinete wo flotte melekete asoro lambe yana mali kono ka kalanke be yana ka korobaya ka dawo ke beba do ayere ya yere wole togo mina na ko kwanga na wolo la okuma abi feka onde bwanga biga wa ubia abi feka digo ye minke ho conseil kono ka papier blanc ka foko jadi su test kwanga no were koni ko misila me ko nga ko bingali kala do ku sigiro siganya afuna mi feka na angu to ku robe kanya u yere wele ko jadi su ako kwanga no welo la okuma abi feka munde famma abi fanga munde fo atato anga doni foka doni to andu sukuna ka andu sukun lafiya hal ni dore tambulo aka do nyedo ku nyefo malide anga tanye aka do nyedo ku nyefo malide anga tanye au na bokolo che fembe qur'an economy mi se kan bobulu ngo au na bokolo che au ye senkala qur'an economy mi se kan bobulu la aba yoro jumela che balo to gore be mogola ni qur'an ete balo to gore de be che ba korola ni qur'an ete anga fa mogoto kan koro mogoto ai andogoni si kana fo ki ye qur'ane kalande afoko ni fono na a seben tugo wolon flam be bi boka da kabi sakulu makala kabi tomi makakuna ki ba kalan tugo don karamo ni jo kametu nye ngoni jo kametu nye ibitla ka fa ma kwa ya fa ma kana sigara to aw bolo ko yele ni jigini bara minu mi kana utaw shi o ma shi ke islame minu me anofe utaw ci do silame nu tege dara ka dungo do akana sigara aw yu kam kan tege tadi fo ka dugulo kan tege no halu ta fo ka ta furla ka kadaka kafiri man firi min foro luye aw de do akana sigara de woni minu mi bana do ne anto fa yana do ni ndro do ni kadaka obolu ye ko mo kara mo de abodo ngwabodo o esadu ngalu fu no be bara mi na abodo ko ne
olu karamɔgɔ bi kɔfɛ kana olu de bina a bara bila ye pew olu de bina finaliste n'a y'i diya sa dulɔso kɔnɔ n'a y'i diya ka n'i ɲɛsi kɔrɔ na tile kelen ka n'i tɛ biri tile kelen ka n'a fɔ k'i bi don éducation physique foyi la tile kelen i ka ɲɛnamaya bɛɛ wari ɲini dɔrɔn i ka se ka voyage kelen kɛ Iran i k'i rɔbɛ k'i ka musow kɔnɔ f'i ka alijinɛ kɔnɔ a sinza n ko a sinza siga t'a la dɛ i komi i jɔlen ɲɔnɔ sugu la misiw sinza bɛ cogo min na i bɛ t'i ta woloma ten karamɔgɔ Iran seko kelen dɔrɔn n'a bandi chef y'i kun bɔ a bɛ kun ci a ko bɛ ban ye pewu min fɔra a ye ko Ala subhanahu wa ta'ala ko k'a ye Mamadu ci k'a ci arabukan de la k'a ci Magana danfɛ dugu de ma silamɛya in tɔ a bɛ kurundo ka taa bila o Magana danfɛ dugu kelen de la o b'a sɔrɔ Iran ye tibiki dɔn don ara a kana siga o la o b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ bɛn a kɔnɔ i ka voyage kelen kɛ Iran n'a y'i jɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ bila usine jɔ i b'i ka alijinɛ sɔrɔ i ɲɛ o kuma aw filɛ min na nin tɔ bɛ taa laban Saudiyaw bolo Magana lamini o kama n k'i ma n ko Ala ye minnu fɔ u ma kɛ dɛ nka u bɛna dilan ka kɛ dɔnni don ala maga n ka taa nin si tɛ kɛlɛ n filila o man jugu koyi n tɛ fɛ ka bɔ fili la olu n'anw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kan dɛ sigaw ma fewu aw kana sigaw ma ka d'a kan karamɔgɔ n'i y'i jɔ i ka minibaru sanfɛ n ko n'i y'i jɔ i ka jamakulu ɲɛkɔrɔ k'i bɛ Faransi de dɔgɔya ka arabuya bonya ka Iran dɔgɔya ka Israël dɔgɔya anw b'a fɔ n k'e m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ nin jamana naani f'i k'u dɔn wolofin kɛlɛ kɔnɔ k'u bɛɛ ye fa kelen ba kelen an ka tigiya filɛ an sɛmɛ yɔrɔ filɛ a ko ra Israël filɛ jama min na kɛnɛ nin kan Israël ye ka arabuw ku don worofurancɛ kɛnɛ in kan ni fɛn min ye a tɔgɔ ye ko bombe nucléaire o bombe nucléaire min bɛ Israël bolo Faransi de y'a d'a ma a y'a yɛrɛ kɔlɔsi arabuw kana bin a kan a ka sɛbɛn kɛ a ka jamana kɔnɔ yan a ka maaw to hɛrɛ la i komi Libanɔw filɛ anw fɛ wolofinna cogo min na bi o y'a sɔrɔ Israëlien tun jɛnsɛnlen bɛ Europe ten o kɛra kɛnɛ in kan yan Yatola wulila k'a b'a faso bɔ bolo la a ko an b'a sɛnsɛn ka arabuw ta d'a ma an b'an yɛrɛ ta an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ awɔ kira fila ma ci kuranɛ fila tɛ ala kelen don fɛn saba don ko fɔ an k'a tila dɔ ka to ni fila ye Iran ko an ka ɲɛfɔ cogo wɛrɛ kɛ kuranɛ na an ka kira bonya yira an k'o sama ka bɔ arabuw bolo an k'an jɔ n'a ko jɔnjɔn ye a sugujɔ an k'o fara ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka to n'i ka tɔnɔ ye u y'a fara diɲɛ bɛɛ ɲɛna Yatola min y'o hakilina lamaga n ko tɔw ye Yatola gɛn ka bɔ yen o bolibaatɔ nana i ɲɔngiri Faransi o y'i rɔbɛn de ka sɔrɔ ka kɛlɛ sinfonya Faransi y'o teri de ye Faransi y'o bɔnnaw teri de ye hali sini Saudiya ko tɛ i b'a kalama ko 79 minnu wulila ka bin Saudiya kan kafiriw tɛ dɛ awɔ a ɲɛmɔgɔba o tun ye royal militaire kɔrɔ de ye le garde présidentiel de royal dɔwɛrɛ tɛ ale y'a faamu ko famille royale in yɛrɛ tɛ jamana in yɛrɛ denw tɛ a ɲɛdɔnnen don arabu ka dɔfɔjanw tɛ fɔ Ibrahima la a y'a woloma k'olu sen bɔ a la ka sɔrɔ ka kɛlɛ sinfonya ka sin alikaba ma u bɛ ka maaw tromper ni min ye an k'u sen bɔ o yɛrɛ de la pewu Iran bɛ fɛ ka taa k'an to u y'a so alikaba kan u ye cɛ joli da joli la ala jɔlen ɲɛna yen nɔ karamɔgɔ ala ka so kɔnɔ u ye cɛ joli da joli la Saudiya y'a da tulu ni jabara ka dɛsɛ ka ci bila u ka allié ma Amérique ko bɛnkan tɛ nin ye bɛnkan ye de ni maa wɛrɛ nana bin a kan a yɛrɛ ka kare kɔnɔ kɛlɛ anw sen tora u nana ɲɔngiri Faransi taara ka tɛgɛ k'a cɛw la k'a di Saudiya ma u m'a kelen to ala ye u ye nbamuru k'a bɛɛ kan bɛɛ jɔlen ɲɛna diɲɛ kɔnɔ olu daga wuli teri de ye Faransi ye n'e ko k'e b'o dɔ fɛ k'i tɛ dɔ fɛ o b'i komi n'i k'i bɛ filanin dɔ fɛ k'i tɛ dɔ fɛ ko mɛ ko ba ma ko ne yɛrɛ ɲin ye dɛ nka e ka filanin ninnu n'i ye kelen ne ma juguya fɛ ne b'o fa wa tɔ kelen ko ka di ne ye dɛ e bolo ko ba bɛ ka yɛlɛ e fɛ dumana wa o tɔgɔ de ye ko yɛlɛ bilen n'ala tɔw ye ti wuli an ka taa sɛbɛ ci la wa o kuma nin cɛ naani
jɔyɔrɔ fila fila don fan dɔ mɔgɔ ninnu a dɔn de k'olu bɛ malo an ma de nka olu tɛ siran ɲɛ dɛ fan dɔ mɔgɔ ninnu a dɔn de k'olu bɛ siran de nka sugu fɛkɛnɔ bɔ kɛ o t'olu ɲɛna foyi ye olu bɛ nkalon ni nkalon dɛmɛbaga olu b'u bɛɛ kɛ k'u ka taabolo dɛmɛ wa i kana siga o ka teliw nɔ kan ye diɲɛ fɛn kura fɛn o fɛn mana bɔ diɲɛ kɔnɔ kana siga o ko k'u ka ala ye nin bɛɛ fɔ i mana bɔ ni sira o sira ye ko e ɲɔgɔnna delila ka tɛmɛ ara koyi anw m'a fɔ ko an ɲɔgɔnna ma tɛmɛ koyi anw ko anw na aw minnu tile bɛnna dɛ a ye sɔn a ka bɔ a ka walawalali de kan ye an k'a dɔn a bɛ fɛ ka taa n'an ye yɔrɔ jumɛn an n'a ka diplôme an n'a ka kalanw an n'a ka diplôme baw faso kɔnɔ an n'a ka dɔnni baw faso kɔnɔ nka a bɛ fɛ ka taa ni faso ye min a ye bɔ a kan bila anw bolo kɔni npogotigi ka to tobi o ma se kalan nɔ don ma k'a ka t'o kalan maa bolo wali du kɔnɔ dɛ awɔ anw kɔni bolo faso in kɔnɔ ni ba kɔni ye kodɔnna ye k'a fɔ k'i den de bila k'o ka taa to tobili kalan muso wɛrɛ bolo a ka du kɔnɔ karamɔgɔ o bɛ cɛkɔrɔba min ka du kɔnɔ kunkolo firifiri bɛ caya i da la dɛ o tuma aw tɛ se ka dɔ ta ka dɔ to yen a k'a jɔ diɲɛ ɲɛna de ko a b'a bɛɛ fɛ ou bien a k'a jɔ diɲɛ ɲɛna ko a t'a bɛɛ fɛ o fila dɔrɔn de don k'a fɔ o fila dɔrɔn de don an m'a ye kɛlɛ min filɛ diɲɛ da la ninnu sɔmina de k'a fɔ ko n'an ma kɔn k'an nun bɔ ni diinɛ ko nin ye don min na u bɛna an kɛlɛkɛɲɔgɔn bɛna cɛ ka taa diinɛ ko de yira diɲɛ na a k'a dɔn ko bila kɛlɛ tɛ u ye misiribaw jɔ kɛlɛ wulilen ko ŋini u taar'u ka diinɛmɔgɔ cɛ waa joli ta ka na jɔ kɛnɛ kan anw tɛ diinɛ kɔnturu la a ye taa sigi i komi suraka jakuma a k'a da bɔ nin na nin tɛ diinɛ ko ye o ma t'u sigi diɲɛ bɛɛ ɲɛna mun don n ko mun don aw ko min ma ko dakan dɔnnikɛla dɔw de y'u sigi diɲɛ kɔnɔ bi ko dakan min kɔni bɛn kelen bɛ min kan k'a fɔ ko ni maa min dara k'i kɛ cɛ ye i tɔgɔ ye cɛ n'i dara k'i kɛ muso ye k'i tɔgɔ ye muso k'o tun ye kunun tiɲɛ k'o tɛ se ka k'olu ka bi tiɲɛ k'olu ko maaninfin ka cɛ ni musoya o faamuyali bi bɔ i yɛrɛ hakili ma n'i bila yɔrɔ min na de ni cɛya de ka di ye i kɔrɔbalen kɔ i na to cɛya la ni musoya de ka di ye i kɔrɔbalen kɔ i na to musoya la aw ka ala denw aw ka kutubuw aw ka siyɛkuw bi yɔrɔ min na o opération bɛ ka k'o jamana de kɔnɔ n'o ye Iran ye bi aw b'a faamu cogo di n ko tɛrɛ a b'a faamu cogo di an ma kɛlɛ fereke yɔrɔ ye sanfɛ wa o opération bɛ ka kɛ Iran tuma min na Iran ka allié irisiw ye nka irisiw tɛ gɔrijɛgɛniya fɛ diɲɛ kɔnɔ a b'o dɔn nka kɛlɛ kɔnɔ a bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o ye kɛlɛ de ye kɛlɛ stratégie de ye f'a k'o de faamu Iran bɛ PDA propagande na diɲɛ kɔnɔ f'u b'a opération adopté u fɛ yen nka irisiw bɛ PDA contre la diɲɛ kɔnɔ nka u bɛ teriya la o f'a k'a dɔn de ko kɛlɛ ninnu bɛ sanfɛ kɛlɛw de don n'an ma se ka sɔmi sɔrɔ nin diɲɛ nin waati in na maliyɛndenw an ko a ma wuli ka a tɛ foyi sɔmi sɔrɔ a ko la bilen a alaw jɔlen filɛ a ɲɛkɔrɔ a sɛtanɛw jɔlen filɛ a ɲɛkɔrɔ a mɛlɛkɛw jɔlen filɛ a ɲɛkɔrɔ a Ibrahimaw jɔlen filɛ a ɲɛkɔrɔ a Musaw bɛna dilan a Isaw bɛna dilan Zakariyaw bɛna dilan Yakubaw bɛna dilan Mamadu n'a ka dukɔnɔmɔgɔw nin bɛɛ bɛna dilan ka k'i ka dukɔnɔmɔgɔ ye karamɔgɔ kelen taara min kɛra dugumakolo in sanfɛ o bɛna kɛ de n'a y'a faamu ta an bɛ bɔ an nɔ na nka n'a ko k'a b'a bila tɛmɛnen kɔnɔ wa min ye tɛmɛnen o y'anw bɛnbaw ta ye o bɛ tiɲɛtigiya kelen t'aw bolo min ye tiɲɛ ye k'a bɛ se ka tiɲɛtigiya diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan o b'anw bɔ karamɔgɔ n'an sera a man jɔ k'a fɔ ko kangarida tun don a ka fisa wuli ka bɔ an tɔn kan ye ko ni juguman yera a la karamɔgɔ a dɔn k'o fɔra ka bɛn ne yɛrɛ ka kodɔn dɛsɛ ani n ka kalanbaliya de ma m'o ye n karamɔgɔw nɔna awɔ m'o ye n karamɔgɔw nɔna fewu m'o ye n kɔrɔw nɔna o man kala o la wa ni tata bɛ nin na n karamɔgɔ nin ka taga sama denmisɛnw ma so karamɔgɔ ni tata ma sɔrɔ nin na nin ka dasi bolokɔ la a ka saba dɛnɛn na nka don i ka fɛn d'an ma débat face à face kan yan numéro gale kan i bɛ fɛ ka taa ni wolofinden ye yɔrɔ jumɛn karamɔgɔ an sigar'i la ka bɛn i ka kɔlɔsi ma don i ka fɛn fɔ an ye an b'a fɔ an bolo fila b'an kɔ ye ko an bɛ jɔ yan nɔ a bɛɛ tɛ fɔ don kelen karamɔgɔ Moro Hayidara ko ten ko n'an ye dɔ fɔ
akan yanga dɔ to an kɔnɔ ko ne ko karamɔgɔ ma k'ale ko ale ko k'an tɛ wuli an nɔ na ka kelen to yen nɔ karamɔgɔ tɛ fɛ an ka wuli ka kelen de to yen nɔ i bɛ fɛ ka wuli n'a ye fa jumɛn fɛ i wuli yɔrɔ yira n'an k'a ye tan n'i ma ɲa k'an bɛ teriya kɛ maa tɛ n'i kalan an kɛrɛfɛ dɛ ka t'i kuwa sini ka sɔrɔ ka bɔ k'i b'i jɔ an ɲɛ ayi karamɔgɔ min b'an bolo wa kana sigi o la irisi motɛri don n'o bɛ ka kɔrɔ bɛ kɛnɛya de ka taa fɛ iyo ne b'aw ɲininka fɔlɔ sisan groupe sanfɛ aw yɛrɛ aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mɔgɔ yɛrɛ de min bɛ ka kuma ten